Anglikan na n'i b'a fɛ k'a fɔ sunɔgɔ bɛ na i b'a fɔ I am sleepy. I am sleepy. I am sleepy. Walima I feel sleepy. I feel sleepy. I feel sleepy. N'i b'a fɛ k'a fɔ fɛnɛ sunɔgɔ de b'i la wa i b'a fɔ Are you sleepy? Are you sleepy? Are you sleepy? Ni anglais nɔgɔman ye aw bɛna anglais-kan kalan nɔgɔya la bamanankan na. Aw ni ce ni diya n ye lajɛli la. Thank you for watching this video.